foli ani tanuni an bɛ o lase Malaki filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma nin waati na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka foli bɛ se aw bɛɛ lajɛlen ma nin waati na nin ye an ye Mendakura stade Omnisport Modibo Keita n'o o y'an ka tolanci kɛnɛ belebeleba ye Mendakura kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ko nin ye Mali stade fɔlɔw ye Mali ka tolantanbaw tun bɛ kɛ yɔrɔ minnu na an bɛ don min na ko bi o tolantan yɔrɔ a ɲɛsilen don ɲamanbɔyɔrɔ dɔ ma n'o ye dépotoir d'ordure ye bi an bɛ se k'a fɔ ni sɛgɛn ni ɲani ni tɔɔrɔ tɛ fila ye yan mɔgɔw sigibagaw kɛlen don ka dɔ kɛ kosɛbɛ parce que i b'a ye k'a fɔ ko dépôt d'ordure min bɛ yan nɔ n'o o ye ɲamaw mana cɛ dugukɔnɔnaw la u kan ka na kun cɛ yɔrɔ minnu na walasa u ka se ka cɛ ka taa u ka transportation kɛyɔrɔ la ou en tout cas k'a bɔ dugukɔnɔna kɔni na kɔni i b'a ye k'a fɔ ko yan nɔ ta kɛlen don gɛlɛyaba ye nin waati in na parce que ɲama Mendakura nin waati in na ka ɲɛsin stade Omnisport Modibo Keita ma i b'a ye k'a fɔ ko a tɔɔrɔ barika bonyana kosɛbɛ parce que a ye sansara yɛrɛ a y'o yɛrɛ pan pewu fo ka t'i yɛrɛ sɔrɔ siraba cɛmancɛ yɛrɛ la ka siraba yɛrɛ tigɛ pewu ka na hali circulation yɛrɛ ka na o bɛɛ lajɛlen ɲagami yan nɔ an b'a yira la k'a fɔ ko ɲamantɔnɔ in kɛrɛfɛla la i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye ekɔliso ye ekɔliso de filɛ nin ye a kɛrɛfɛla la nin waati in na o de ni ɲaman bɔyɔrɔ in tɛmɛsira dɔ de b'u ni ɲɔgɔn cɛ o tɛmɛsira kelen in o de fana bɛ ɲaman bɔyɔrɔ in ani stade fana ni ɲɔgɔn cɛ i b'a ye k'a fɔ ko kulu la fana ji minnu fana bɛ jigin ka bɔ kulu fana la o ji ninnu fana bɛna ka na yan yɔrɔ la donc ce qui fait que a yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na nin ji kelen nin de bɛ jigin ka taa dugu kɔnɔna la a bɛ ɲama traverser a bɛ taa fo dugu kɔnɔ voilà i n'a fɔ a ɲɛ b'a la cogo min na embouteillage yɛrɛ de créelen don et puis min ka jugu n'a bɛɛ ye goudron minnu ne miliyariw bɛ bɔ ka siraba ninnu dilan miliyari bɛ bɔ ka siraba minnu dilan a bɛ ka hali commencer ka dankari olu bɛɛ la a ɲɛ b'a la a yɛrɛ ɲɛ b'a la a commencer ka goudron yɛrɛ ɲimi pewu a commencer ka goudron ɲimi pewu voilà ne ye Mendakura dépotoir d'ordure ye embouteillage créelenba yɛrɛ de don voilà ara ɲɛ b'a la ɲama ni jinɔgɔ bɛɛ bɛ don ɲɔgɔn na ɲama ni jinɔgɔ bɛɛ bɛ don ɲɔgɔn na o bɛ tila tun ka continuer ka circuler maya donc ni ne bɛ taa fo dugu kɔnɔ ekɔliso de fana filɛ nin ye an ɲɛfɛ tantɔ il est vraiment temps je pense que jamana ɲɛmɔgɔw k'a essayer k'u ɲɛsin nin yɔrɔ in ma kosɛbɛ parce que ɲama bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko a bɛ fan o fan banamisɛnnin tɛ ban banamisɛnnin bɛ fan o fan sɔrɔ tɛ se ka basigi ni sɔrɔ ma basigi fantan tɛ se ka ban cogoya si la. ne tɔgɔ Awa Tarawele. e bɛ feere kɛ yan Lamini na wa. ne bɛ feere kɛ yan don o don. e bɛ mun de fɔ an ye ɲamanko in na. ɲamanko in kɔni ne bɛ se ka kuma ne yɛrɛ ye Mendekuraka ye ɲamanko in kɔni an b'a ladeli de n'Ala sera k'a daga bɔ an da la a bɛ diya n ye soso b'an kan an bananen don yɔrɔ tiɲɛnen don an dɛsɛra ekɔliso fɛnɛ an denw bɛ ekɔli la tiɲɛna an kɔni an sɛgɛnna dɛ. welekan jumɛn bolo a ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma. ne kɔni b'a Ala deli jamana ɲɛmɔgɔw k'a lajɛ min bɛ se ka ɲamanko in daga bɔ an da la k'a bɔ an da la o de ka d'an ye o ye ne ka kuma ye u k'an dɛmɛ.